fara. Allah. Fiti ni ka fini fara koyi. Ni yɛrɛ ka téléphone bɛ ka sonner. C'est Anna. Allô? Bonjour, patron. Oui, Anna, ça va? Ça va, alhamdulillah. Tu veux retard la bire? Wala yi shogu do de ke to mana tan sano kan filia. Wala yi nga fini yɛrɛ fara. Sono mun sera ka ban. Kori ma jogi kon. Foi mi soro. Ah, ok, alhamdulillah. Mais entretien kala nous ne voulons les gars pour vestir la bana. On fait comment? Entretien. Ouais, mo do. O yɛrɛ ki occupé la ke mina bi. Mi solution ɲini na ko ma ɲɛ sɔrɔ a la fɔlɔ, on sait jamais. Ok, y a pas de souci. M'a gérer nyali kana. Ka se ni nyoma yi. Merci. Ni mina buya to gudi sa. Bitin gilere. Papa. Je sais même pas quoi faire. Eh, Nifa, agetu de. Ne ba ne pressé mbare do. Agetu nyama yere dala kama. Ala kama. Nifa, ni manyani ma foi maino. Akira churi. Moto tiki dore temena sansa ka tanga filma ke problème re nga fini be fara nyite semene na nga fini farale no. Ne bogara barade ko ri majogi. Wale majogi me nga fini farala. Nafam. Ala ga nuka ke. Iti sense jone gata so. Ayi, inti siga ta so mu mago bilore law. Sina sirbe siga yanro ne liye fini fere boutique do ni be siga fini do sangana dia no. Non ne ba tiɲɛ la ala ko tiɲɛ wallahi a ka di n ye k'i dɛmɛ yɛrɛ de n tɛ fɛ ka taa k'i to tan nka tiɲɛ la ne pereselen ba de don n kan ka taa ci sɛbɛn la ma ba dɔ la wala s'il vous plaît ça ma di pereselen no mais essaye yɛrɛ de ɲama yɛrɛ de ne yɛrɛ kan ka taa bureau de la tantôt et puis mɔgɔ ka entretien de bɛ ka ne kɔnɔ mais c'est pas facile baasi t'a la n ka n dossier minɛ n b'a lajɛ k'an teliya ka taa ka na sisan ni cɛ yɛrɛ ka teli ni ala ma wari minɛ lara bi dɛ Besoin de les aussi moi fini gay. Trop. On chéri oui. Mais ay ni clair ka bon atene. Non mais ça. Ni kan turo. Awa blay ha choy ni. Apply pour faire oui. Bon voilà, nous frère. Non non. Voilà, c'est bien. Washaki nyana mabalu wo fe yanno. Non, shaki ni sama. Ay ni kay oui. Ni kay fo ha. C'est bon. 15 000. On doit vous 15 000. 15 000. Merci. Voilà. Gafou? Bébé. Et moi, c'est un nom. N'a pas fini ça, là. Gafou finit ça, la journée. Et ma fille, elle a dit, bah, là. Qu'est-ce que tu as clé, non, bien? Ah, on est. Yann, il est battu à le quartier clé. Ne me attends pas, fait, on est intérieur, on est en place. Elle est place la fin de ça, là. Gafou. Donc, il est intérieur. Ah, bon. Et puis, intérieur, on est blanc fini ça. Ne de la gagne, et non, fait qu'il est aïe. Mais, oh, elle n'a pas non. Et non, fini ça, là. Elle a fini ça, ya. Ya ben muso fini fere yoro. E na mu fini ça. Non. Quand c'est la soirée ma femme. Ah bon. Anti madame. Monsieur, ça va. Ça va. Ça va. Ça va alhamdoulillah. Corbasti. Ah, ne be urgence de là. Urgemment mo be fini de là quoi.
nga ta di doma quoi comme nya ye muso fini me fera no la maison de l'élégance Oui. oh ngomina le naso ni mseka muso fini Nyana ma bawo de be ba tigi tayi don. ah bo tiɲɛ ne t'a tayi dɔn ne nga mɔgɔ beleba kɔni t'a fasalen E yɛrɛ mo yɛrɛ be shi la bawo. ah ne tɔra ka fini min Wa, fala est-ce que an tayi t'a ka b'ale. fila bɛɛ sɛŋɛ Ah. komi ye complet dɔ ye quoi Okay. o yira na Jonathan tɔ min da man ca dɛ Okay. Ne fa fin nyana ma bawo ko ni biya. E ka ni tan me son anya tigi la. ah non ni suturalen don quoi ni bɛ sɔn ka ɲɛ Aw. a banna Kai ne. oh Ni pe ni man chon. a k'olu filɛ komi ko balilen bɛ ko sudalen sa Wa gelen do ni do. han Wa gelen. 1000 ah ne b'a gɛlɛyara dɛ Kuna. 100 dɔrɔn de bɛ ne kunna yan Bon, ni fa yi etin fini na ni fini fene kan ke mawara ma de. o kuma na nin y'a ko gɛlɛyalen ye Wa kan sa. Ke mawara de an kuma nyana tula ko fe be na ke minani. han Aw. ne ba i ni ce Me ta mana ta kana. ah e cɛ o bɛ diya ne ye dɛ ko ne ka taa dɛ Am ne foni fene presele no de ntara mana ta kana mana so de. Wa kan yar. voilà ne ba filɛ nin voilà n ce merci. a dossier yan merci Ne fa akito min changer ne bɛ ne dɛmɛ k'i changer yan cogo di i tɛgɛ kɛ tan dɔrɔn min changer pour que n bɛ se ka n falen cogo min na ɲama s'il vous plaît ala ok ne ba ɲa ma k'i teliya Ok. dɔɔni i teliya dɔɔni yɛrɛ No nu ka bitigi kan. Non, bitigi in ka ɲi trop walahi. Mais bébé, mun e sɔnna ka furu ni cɛ ma hali fini donta ɲuman t'a bolo. Wallahi ha. Denmisɛnya fili le ne sɔrɔ. N'est-ce Ne pas? jarabila a la fo ka furu a ma. Mais nka si tɛ baasi la. Ne bɛ n furu sa ka bɔ a kɔnɔ. Ah, sinon il est temps que i kun ka jate minɛ hali ka essayer ka divorce signer pour que an ka se ka fɛrɛ an ka furumaniw ma quoi. Inshallah o n'ala sɔnna tɛ problème. N b'a ko la ten. Ok. Ne sigibagaw ne ka heure yɛrɛ sera n tɛna se ka t'i bila kɔ n ka fama n bɛna taa mission dɔ la Ok. donc n bɛ passe d'i ma i bɛ taa quoi i y'a faamu o la ne minɛ 2000 francs. Merci. N b'a kɛ tan. Ok, inchallah. Ala ka se. Amen ara. i ma tila voilà ne fa c'est bon merci c'est bon awɔ ok i ni ce ne bɛ taa e yɛrɛ e tɔgɔ ne tɔgɔ ko kara e tɔgɔ de kɛra i t'i jɔ ne bɛ n ka mobili ta direct la n bɛ t'i bila ayi non an tɛ sira kelen fɛ a ka ɲi comment ça i ni e bɛ ce cɛ a ka ɲi c'est bizarre de ok c'est bon. Zed, hali mɛ mi da ko ka yan cagɛra fɔma ye i tununa dɛ ɲɛ ye cɛ bara position bɛlɛ ye n bila dɛ hali i tɛ fili ka mɔgɔ wele ok walayi ça va e yɛrɛ i nana mun na yan N nana baara in na de. bara Oui. ne y'a faamuya mɔgɔ fila de demande don Ouais, ouais. ok je vois i ka dossier di yan i sigi i b'a dɔn baara in filɛ nin ye a ma nɔgɔn Yɔrɔ dɛ. a poste ka gɛlɛn fo k'a fɔ puis a baarakɛlaw sɔrɔ man di donc a bɛ taga courage kɔni kɔ Non, siga t'o la mais ne bi yan ka ban dɔrɔn o ye ne yɛrɛ hakili latigɛlen ye quoi. cogo di ta Non, cogo bɛɛ la i jija dɔrɔn. k'an jija i bɛ fɛ ka mun fɔ sisan Donc k'e to yan ne jiginna tɛ se ka misɛnya k'a fɔ ko ne tɛ se ka taa yan o tɛ se ka kɛ. Awɔ. ayiwa baasi tɛ n'a kɛra cogo min na on verra très bien Non, Ana a essayer dɔn ne ka se ka taa ni ne taara donc ko caman bɛ yen i m'a faamu. ne y'a faamuya sa i bɛ fɛ ka mun de fɔ Non, c'est à dire ni ne taara yan fɛn caman bɛ yen ne b'o k'i ye surprise caman bɛ yen. i b'a dɔn Zɛ toujours toi t'es comme ça e dalankolon tɛ kuma si Non, même pas. O to yen. de toute façon ne tɛ se ka promesse ta ye mais on verra bien Ok, i bɛ se k'an kɔnɔ attente la mais dossier ninnu vérifier ɲani madame la ok, y a pas de ok problème. merci
Mais écoute, Z m'a changé, oui. Ni doma fara foi ma bola. Il est toujours beau. Wow. Ne me fais un bégay pour que ni gata. Ntara. Am to ga love tire biru. Am to ga antige kam bla bla wala mi ora bun fondo. Patron na ban me patron papa dolo ni betaché. Bonjour madame. Bonjour. Ça va? Bien. Pour le poste pour métier manager. 30 minutes de retard. 30 minutes de retard, Alsan. Ko enana dossier déposé. Tobe baranyini. Ube wili depuis 6h, 5h. Herbe soro barayaro la. Ma flène 30 minutes de retard que enana dossier déposé là. Ne ba ne wulila kabini 5h koyi ne fajiri seli ne ɲɛ ma tugu bilen yɛrɛ ne ka dossier ta n ko n bɛ boli ka na imprévu dɔ de ye ne sɔrɔ sira la o de ye ne bila retard la. Fɛn baara tɛ sɛbɛn ma. Imprévu ma de ye sɔrɔ sira la cogo o cogo e kan ka bɛn ni heure ye yan. N y'a faamu sa ne jo t'a la hakɛ to est ce que yala an ka dossier a ko bɛ cogo di. Ne se ka dossier minɛ dɛ 30 minutes de retard ko k'i ka dossier minɛ poste yɛrɛ bɛɛ occupé len don. Ka poste occupé aw dun ko ne ka na entretien na bi. Mais e nana retard la o 30 minutes de retard. N y'a faamu yala n'a sɔrɔ i bɛ se ka dossier bila yen nɔ en cas de cas n'a aw mago jɔra n na tuguni. Bon i bɛ se ka taa dossier comme a bɛ n bolo marché kɔnɔ la mais occupé a la. N y'a faamu. Ka se ni ɲɔgɔn ye. Solution foyi t'a la. Ayi n'a kɛra cogo min dɔrɔn n b'i wele. I ka numéro tɛ dossier kan. A b'a sanfɛ. A bɛɛ b'a kan na. N'a fɔra aw ka na heure la aw bɛ na heure la aw bɛ taa aw da so ye fo n'aw sago sera tuma min na ko imprévu tɛ dossier foyi ye. Ala. Non. N'a fɔra ko ne ye ni kalanba in kɛ ekɔli la ne ye soli ka wuli mun o b'a sɔrɔ dɔw dalen don sunɔgɔ la bi olu yɛrɛ bɛ baara ɲɛnamabaw la halisa ne bɛ baara ɲini na ni n ka nin bɛɛ diplôme ye yala ne tun man ka nin bɛɛ diplôme de ɲini wa ne ye kalan kɛ ko kojugu o de bɛ ka gêner kan wa Ala mais ni muso fana bɛ ne labila 30 minutes de retard e se ka hinɛ na entretien kɛ dɔrɔn o la i t'a dɔn n ye mɔgɔ na sugu min ye i t'a dɔn hali ni n bɛ se baara la n tɛ se baara la mais a ye n labila. Bonjour. Ça va? Ça va. Ici. Ok, merci. E yɛrɛ mɛna bi dɛ. Mun ɲɛma jɔ bali dɔ de filɛ ka ne talo ne n setɔ la yɛrɛ koyi. A sina k'an talo wa n bɔ ka bi walayi a na fo ka ne ka fini fara yan. Ko fɛn min sɔrɔ kɔni. Non ma bana mais n ka fini de kun fara la n na togo k'u kamana gannen don toro mais Ala ka jɔn ɲuman dɔn n bɛnnen don kan en même temps a ye n dɛmɛ ale yɛrɛ ye ni fini sangare a tantɔ. I n'a fɔ k'a b'i pointure dɔɔni ka sina ka i plaqué ta k'a non arrête. Entretien ko kɛra cogo di? Ouais, c'est vrai. Mɔgɔ fɔlɔ in kɔni nana. Ne y'o ka dossier minɛ ça va. Mais mɔgɔ filanan in ale ne wele ko urgent dɔ y'a sɔrɔ k'a tɛna se ka na. On dirait a bɛ komi a ye baara wɛrɛ de sɔrɔ. Comment ça? Ale bɛ se k'an wele n ko dɔ tun ye ne wele ne y'o bila ale ta kama parce que an y'o mɔgɔ fila de ka fɛn kɛ. Bon ne yɛrɛ y'a ɲininka ka fɛn bɛɛ kɛ a ma kan jɔlen fɔ ne ɲɛna. O tɛ mɔgɔ ɲɛnɛma ye dɛ. Mais dɔw minnu nana j'espère que u bɛ se k'an ka baara kɛ baara in ko man nɔgɔn dɛ. A bɛ se k'a kɛ parce que ne ye fɛn mun y'a ka dossier sanfɛ a b'a assurer. I sɔnnen don a ye? A kɔni sɔnnen don a ye. Ok i b'a wele ka na n bɛ fɛn dɔw d'a ma n'a sera k'olu traiter. Ok problème. Ok on verra. Vas-y. Madame, a filɛ nin ye a ka dossier min. Bonjour. Ça va? Ok ça va. I t'i sigi Anna i bɛ se ka taa sisan. Ok merci. Ici hein. Comme ça n'i ye dossier lajɛ. Cɛ i kalanni don dɛ. Fɛn fɛn filɛ nin kɔnɔ nin bɛ niveau b'e la.
Ouais. Parce que ne ye baara yɔrɔ caman yɛrɛ kɛ hali exercice o bɛ ne ta de. Ouais, je vois bien. Il y a des gens qui ont des charmants qui viennent. Oui. Chena, mun hon filɛ nin kɔnɔ n'a sɔrɔ i bɛ tantɔ yɛrɛ cɛ n'an bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn bolo dɛ parce que yan nɔ an sɛgɛnna turu an bɛ mɔgɔ caman ta i b'a ye nouveau t'u la ouais mais ɲɛ bɛ e ta in na cogo min na moi je pense que an bɛna se ka baara kɛ ɲɔgɔn bolo kosɛbɛ i b'o traiter ni hali ni ma taa c'est pas la peine an b'o bila yan wa dis que i bɛna segin ka na ok merci bien nin ka dossier bɛ cogo min na là, Dieu merci. Niana. Ça, on a mis ce qu'a fait. Il y a un peu sinon, moi, je vais acheter ici. Mais je vais acheter. Ma entreprise, je vais acheter. Très bien même. Madame, vous avez dossier de quoi traiter quoi? Ok. On va terminer le bureau. Ok. Voilà. Il y en a qui ont bureau. Pour le moment. Les dossiers traités gagnants. Ni madame Contana. N'a pas embauché. Voilà. Il y a peu au cas où vous allez nous. Voilà, on est à la fois. Ok, merci. Zed. Oui. On va t'appeler. Ok. Ça y est, à fond. Ok, il n'y a pas de problème. Ok. Bonne chance. Ok, merci bien. Bonsoir. Neko, depuis diɲɛ ni sɔgɔma e bɔra k'i bɛ taa entretien na depuis sɔgɔma entretien fo ni heure in na o ye mun entretien na sugu ye n'est-ce pas baara kɔni sɔrɔ la. Baara ma sɔrɔ dɛ ne taara retard la ko 30 minutes de retard. O tɛ problème ye o baara n'a sɔrɔ k'i to nin kan kan n'a ma ɲɛ k'e bɛ taa fini san bitigi kɔnɔ ka taa di musow ma e bɛ t'o sira kan ka baara sɔrɔ a. Ne ma fini san ka taa di musow ma koyi. Ne ye fini san muso dɔ de kun ka fini farala a accident de kɛ a ka fini farala ne taara fini san dɔrɔn ka taa di o de ma. A y'a sila kɛ e tɛ policier ye n'i ye pompier ye e bɛ taa constat kɛ ne kɔni tɛ dɔ wɛrɛ dɔn n'i m'i jija ka baara ɲini ne tɛ nin ɲɛ koyi ala ma taa an dayɛlɛmɛ o tɛ ka sɔrɔ san joli furu kɔnɔ courant tɛ yen ji tɛ yen n'i yɛrɛ ye kɔlɔkɔlɔ ye. Ne ba olu bɛɛ daminɛ la sisan nɔ koyi n'o tɛ don kun ka ɲi ne bolo i tɛ ka nin kuma caya ta walasa i ni terikɛ min taara butigi na a kuma kana na kɛ o tɛ wa i m'a fɔ ne ɲɛna k'i terikɛ de don wa. terikɛ ko kuma tɛ yan. Baasi t'a n y'a faamu i muɲu n b'i deli ala kama a bɛ ɲɛnabɔ n b'a ko kan. A kɔni ka ɲɛnabɔ la i jijalen sinon n'a kɔni ma ɲɛnabɔ ne dalen don a la ne bɛ n ka minɛnw cɛ ka taa ne tɛ nin ɲɛ o n'i yɛrɛ kɔlɔkɔlɔ ye furu fɔlɔ mɛ sɔnja ma fɔ furu kɔnɔ ne tɛ ne sɔnja sugu in na. Monsieur, au bana. Ok. Si ça, il était à bureau la marque à la maladie. Ok, merci. Mais attends, je vais voir. Mini, tu m'aides. Qu'est-ce qu'il y a à faire? On est dossier d'amant. Anna! Oui. Viens. Non, c'est pas possible. Mimi! Mais c'est quoi tout ça, la Mimi? Et que tu es boulé, c'est bien tantôt. Allez, dis que Kalan, fais fouille, tu seras Kalan, hors sujet d'un. Allez, me fais comme fort. Adunga se vega griot madame. Si, on est tout à l'heure, à Giri, mais souvent, moi, tu m'as montré pour que vous fassiez un jour, alors que vous faites. Mais tu sais pas là, des nitines, t'as pas pu follower. Aïe, nous pouvons le chauffer tellement. Ante dore dama galaje. Non, c'est pas possible. Attends, quand on fait faire un arrêt, ni na dore de me à dire ça si des tas d'âmes de regarder toi à traiter Canadien. Je dis bien. Problème. Oui, dama ni à dire ça si des. Na ma sika fengen na ti ta nore parce que ni te ni baramoroli ni fait. Ne yɛrɛ kan ka bɔ n bɛ taa ci dɔ la si ni cɛ tilala i bɛ se ka taa so i bi baara banni an bɛ ɲɔgɔn ta sini n'a ye dossier in traité i b'a bila ɲɛ on verra demain.
ce qu'on va faire. D'accord. Ah, bargale sa sega gero. Fui de te zero kungolo la fui papa. Nemu ne tato, nemu barasuwe. Mais cogo di ne kɛra Togo di den jume fɛn de me se ka kɛ a. mais ne dɔ k'a kɔnɔ Non, Zed sabali sa e mun de kɛ nin kɔnɔ foyi de t'a kɔnɔ min b'a yira k'a fɔ ko a kɛra mun de b'a kɔnɔ. non fɛn b'a kɔnɔ Patron diminenba de don walayi i ma foyi de kɛ cogo den jumɛn ko cogo di. mais sabali sa dossier kura filɛ nin ko k'a d'i ma i k'a traité a yɛrɛ kun ko n kana fɛn f'i ɲɛna i kana bɔ a kalama yɛrɛ n'i kɔni n'i dɛsɛra k'a kɛ dɔrɔn i ka baarako bannen ne ye min ye n se kɛ ne tɛ se ka foyi kɛ. non kana dɔrɔn nin to ma n bɛ nin gosi ni zen na n b'a faamu mais Ana e bɛ k'i yɛrɛ lafiya kan cogo di I ka n yɛrɛ lafiya fɛ cogo di ni nin kɛra problème a tɛ taa ka ne yɛrɛ to oui n'i ye ne yɛrɛ bɛ ka nin bɛɛ kɛ ne bɛ fɛ i ka ta poste in kana tile la ye sinon ne ka foyi t'a la ne bɛ n nɔ la koyi. mais i hakili sigi inshallah a bɛ k'i sago ye quoi a y'a faamu I ka dernière chance de filɛ ne bolo ni nin kɔni ma kɛ an sago ye i ka baarako o y'a bannen n'a fɔra ko ne ye cɛn dɔ in kɛ ka taa ne ye ba k'o ka dossier minɛ ka tila k'a fɔ madame ye ko o mana yɛrɛ k'a ye weleli kɛ k'a ye urgence sɔrɔ n'a bɔra o kalama o tɛ ne yɛrɛ saliya i ka dernière chance de filɛ nin bolo ne ye n se ko kɛ o tɔ f'i yɛrɛ i ka dernière chance kana jɔrɔ han n'ala sɔnna n bɛna ko min kɛ inshallah Ana kɔni hakili bɛ sigi Ne bɛ taa cogo di Kara ko ne bɛ ka kuma min fɛ e sen bɛ ka mais o fana ye mun kuma ye Depuis su min ko kɔɲɔ b'an bolo k'i ka wari di yan ka taa n kun dilan ka sɔni don ka dun dan tɛgɛ la halisa i bɛ ka lamunumunu ko wari tɛ yen. ala cɛ an bɛ wari ko kuma la e bɛ mariage sɔnda ni jabi ni kunkolo ko de la cɛ awa sabali sa O ye musabali den jumɛn ye Kara han yɔrɔ ne k'a f'i ye Kara i tɛ wari di yan ka taa n kun dilan yɔrɔ. bon tiɲɛ yɛrɛ la a tɛ ne bolo walayi foyi de tɛ ne bolo ne yɛrɛ bɛna bɔ sisan ka taa sini nasɔngɔ ko de ɲɛɲini tantɔ. N'a t'e bolo kɛ sani e bɛ bɔ ka taa sini nasɔngɔ ɲini na i bɛna muso min sɔrɔ so kɔnɔ yan o tɛ ne ye a ko ba furukolon den bɛɛ bɛ dabila bi komi e tɛ se ka mako ɲa ne ye kɛ n bɛ taa cɛ ɲini n yɛrɛ ye kɛnɛma min bɛ se ka mako ɲa n ye. Awa nin ye kumakan yan. Awɔ nin ye ne kumakan ye. Awa ne bɛ furu don min na e kumakan kun tɛ tan dɛ. Wa i ye nin de y'a la tuma min na e bɛ ne furu e b'a fɔ tuma min na e tun bɛ ne furu wa o tun ye kun de o tɛ bi ye wa i ye nin de y'a la i ma fosi y'a la fɔlɔ n kɔni tɛ dɔ wɛrɛ dɔn Kara n'i ma wari kɔni di ne ma bi n bɛ bɔ sisan n bɛ taa ci dɔ la mais ni n segila ni n bolofɛn bɛɛ bɛ taa. Awa kana kɛ ten sa ne k'i ma e k'i muɲu o tɛ la e tɛ se k'i muɲu wa. O ye mun muɲu ye. O tɛ la mɔgɔ ni wari bɛ da. Mɔgɔ ni wari tɛ da dɛ mais kɛ ala ko k'i yɛrɛ dɛmɛ ka sɔrɔ ale b'i dɛmɛ e bɛ tile ban daga sunɔgɔ la e bɛ bɔ k'i bɛ taa baara ɲini e tɛ taa baara ɲini na ka taa kɛ finisɛn magasin kɔnɔ ka di musow ma halisa ko wari tɛ ka sɔrɔ ni ala kalan kɔni tɛ dɔ wɛrɛ dɔn dɛ nin ye n taatɔ ye n ka ci la walahi bilahi Kara jɔn ni kalifɛn t'a la ye n bɛ bɔ ka taa ni n segila ka na sɔrɔ e ma wari bila ne ɲɛ ni furukolon di a bɛɛ bɛ sa bi nin ye n taatɔ ye. Ne bɛna nin ko kɛ cogo di sa cɛ e pourtant ne bɛ Awa furu don min na ne y'a yira gafu la ko non foyi tɛ ne bolo n'a tɛ ne kɔ a tɛ ne ɲɛ ne y'a nɛgɛ nɛgɛ n'o kan ye ja a tun ɲɛ bɛ ne nafa min na a donn'o de kan. Bi kɔni ne bɛ n jɔ yan komi bi ye sɔgɔmada est ce que cɛ in tɛ tɛmɛ ni kunu wula bɛɛ kɛ k'an jɔ a kɔnɔ maa tɛmɛtɔ la ye cɛ in yɛrɛ c'est un peu bizarre a bɛ boli a yɛrɛ ma ten tɔ dɛmɛ dɔɔni kɛ k'a kɔnɔ komi n tɛ ka taa baara la. Kara. Jɔn don. Ça va? Ça va.
kunu ye mun ga mun de ga jubu fale yange ina ne go ala figa ko ka chane no kunu ne ga tele wara kunu min yara la jere ori ake kor bashila no bashfiti sa alhamdulillah jolme muna ni kun te mena kana la ni asoro nyi soro ya nori parce que kunu ye ko min kene mo ko dogo mo ko ma ga flex liminare I know ne go ne ni ka ala kama ne to ngone ko fere wallahi ola ijota debi kunu biki nyini ngo ikanga ire merci na ne jume 50,000 doroniru 50,000 te dorane ne bi mun kenna jisi yo ta duri ye mun ke avec kado bon non ne ba mi deli ga war ci kuna ne ma ke war kama ne ake ala de kama do awo na ta war ko te wallahi ok ajare quand même merci beaucoup yoro nire kamana ganin lu kile flena parce que ngatro plaisir mogo be mogo dori la mogo munu be sika am sika barake to komina men tika mogo soro nu fego mogo mina ko se ba ka sika barake yere di wala mi fe ga sadila parce que am sika ke relation mi law be mogo doy be mun do mogo be barala quoi on relation fuitana am an kelina tanto de wallahi ni mogo do soro mogo mi be sika ke be nanay quoi o mu barana suge community manager de do amogo be mogo la pour que ka sika na la masika mogo soro nouveau yere be mun ba nouveau tila c'est pas ne ba ko community manager wa ne ba est-ce que etene do comment e bodo kuno kalange o le buga ni fo yo kalange t'es sûr je suis sûr que ne buga barani no de lega diplôme bene bolo community manager ne barani ni fam be fe ne ma bara solo ali kunu ne bora no ne gutara barani ni la ouais mais ni c'est bizarre ite dala ku yeni kalamba nge la ka ketanto abuga chugodi malbe teno munu nga se buga giri munu ko ga giri o le buga tabarola okay amuga ni chugo belante ga se ga nyesoro ok comme ne rebe gata bara yero la sano we na amta nyongo fewa parce que kunu do ya ka dossier do mo flar kun kangana kilindo yo mo ko lan kuloni parce que ni mo ko bla kama mama na bli kama sikana do intabe no mo fene ati se fuila ata orshi jo drone bien ibe na ngata amta la jena ga shije tirete en même temps mi fene ta ka faraga na bara ke nyongo bulu nyame na la sora ok na ngata ko mo bli joli mi amta nyongo fete la madame vous sama janere non ne ko je vais pas vous décevoir na la sora ye mo en mettre ngata Bonjour. Bonjour. Oui, ça va. Bien, alhamdulillah. C'est Anche. Nale kanga na trishe dola. Kunche ye do se timu mata. Asira ka titu ba. Est-ce que tu as un bureau là? Akanga solo. Amana na ifola. Je n'ai pas. Il y a pas de souci. Patroni li bomi. Ni nugo kale nana ya dono ni Sara parce que nogo patron man kay wule lega masigana. E jonga ta zed no fes bona sino. Allah akiba. Oui, iski comme ça. غيروا كهرب Voilà. Le RV en fondé. Oui. Ni RV tay. Si. Non. Tiens la folie bien. Comme kene ma yafi na to gumna. Ah. Amo be mo do la me musika mo soro kosbe mu mu yere la bu misga nga baraki kan nyawa. Mujo. Hier dog nano yaga do seni fewdu. Ni ala jaga se fega girturu min yair la jaba sura ni futala. Bon, mo be tene sisa e waro ube sebe nta ube fon sebe khono ka sore make. Ne ra kon man na fa foyo la. Barça ni o ke ko ni anana do abe aku ke. Voilà, c'est ça parce que kundi do dama même si c'est pas difficile mais aya critique na hors sujet dans achinchi maga kile. Bon, ni connaissance Le o destina to mali. Agelera de To odi. Asa. Ne chem gen o do mo flane. Fune wo patron na ngama. Ani patron flane mo se. Do lo nyo kan sogodi. Ole no wa to gudi den tuna kuma ni bo kala Maria. Ni be mi ka gere ni patron ko kala kala ko ne ni black ne makana na ne black ne. Ka kila ga go mix get to me. Kai wele ke kai
mais mun kama ne bɛna kuma fɛ est ce que e bɛ k'a faamuya ne bɛ k'a faamu kuma fɛ i sigilen don i ko foyi ma kɛ mun de kama a yɔrɔ ta ko an ka taga ko n ka nin wele dossier in kɔni b'a dɔn n'a ma traité ka ɲɛ bi i bɛ kɛnɛ ma o ye ka baara ko ye o y'a bannen pewu ne yɛrɛ ta bɛ ala bolo fɔlɔ n'a tirila ka ɲɛ tant pis pour toi n'a ma traité ka ɲɛ tant pis pour toi ne taara k'i kana nin dossier ye. Opérateur dɔ de kan ka investir an ka entreprise la bon an mago bɛ mɔgɔ bila fo niveau belebeleba ka k'i la pour que n'an ka se ka baara kɛ cogo min na komi n yɛrɛ ka manager voyage don et tout ni ka secrétaire an sɛgɛnnen don a ɲinini na trop sisan kɔni ko in bɛɛ bɛ e yɛrɛ de bolo sisan nɔ parce que i yɛrɛ ye kuma minnu fɔ n ɲɛna n y'a ye niveau ba b'i la. C'est vrai non ni ala sɔnna ma an tɛ bɔ i jigi kɔrɔ. Ok baasi t'a la. ji jɔ n ka ji dɔ d'i ma i ka dɔ ji dɔ. ayi non c'est bon c'est bon n ɲina. Ok problème t'i la inchallah. Donc an b'a oui bonjour. Bonjour ça va? Ok fais-moi voir. Bonjour Anna. Encore toi. Est-ce que elle a dossier qu'elle avant qu'elle a donné ma? Oui. Non, je crois pas. Fais ce bel ma fouille tin kono. Ne bisi ka mu yere kala ko ko se bel maru. Est-ce que CV de l'année t'es boulot? Ni te yere ka nouveau. Non, ne ka nouveau. Non. Non, te ka nouveau. Fouille de tin kono. Fouille ta wuri bisi ka fakibe mu kala ka fenyi ko kena yere di. Mais togoni. Togodi aflen. Do c'était galotigo. I mu se bori ira lula. En vrai dire ibe tiendo. Garana galotigi i on ti se ka barake. Voilà. Français. Mais solution fou ti se ka sɔrɔ. Solution bɛ sɔrɔ la sina sɔrɔ i tun bɛ se k'a kɛ i tɛ se o. Sansi kelen pewu dɔrɔn de y'a. Sansi bɛ d'i ma si n'a sɔrɔ i tun bɛ se i bɛ ka na mun na nouveau tigi la en réalité an tɛ se k'i ta n'i bɛ baara kɛ yan nɔ fo nouveau yɛrɛ de ka k'i la. Et pourtant an a du commentaire gosi dɛ na tu vois. I b'a dɔn madame a ka CV kun ka girin kojugu ne CV in kalan k'a kalan ne yɛrɛ hakili la n ko niveau de b'a la. A dun tun bɛ gɛlɛya an bolo ale mɔgɔ filanan in fana o tun ma sɔn ka na o k'o ye baara wɛrɛ sɔrɔ a tun bɛ kɛ baara ye dɛ i bɛ se ka taa. Ok. Patron, e ko mɔgɔ filanan ye ko o wele kɛ k'a ye baara sɔrɔ ne wa? O dugu la dɔ tun kan ka na yan nɔ ne yɛrɛ ye mɔgɔ dɔ bila pour que a tigi ka se ka na tuguni na parce que n y'a kala a ka dossier kun ka ɲi toro mais a tigi ma na. O kun ye ne ka dossier de ye. Han? Ne bɔra e ka entreprise in na yan nɔ. Ayi non c'est pas vrai. Awɔ i ka secrétaire yɛrɛ de ko ne ma ko ne ka taa ko ne nana retard la ko ne tɛ se ka taa don min na yɛrɛ i ka fini farala tan tɔ i ye accident kɛ don min na o don ne kun kan ka na yan nɔ yɛrɛ ne nana retard la a ko ne ma ko ne ye 30 minutes de retard kɛ donc ko ne ka dossier tɛ se ka taa bilen. Non je te crois pas. Anna. Pas besoin k'i ka kuma. Anna ka silence a bɛɛ yira. Anna. Madame a kun bɛ retard la 30 minutes de retard. Même si n'a tun bɛ retard la i tɛ foyi décider yan. I tun bɛ a ɲɛfɔ ne ɲɛna fɔlɔ kɛ. Ne ko i ma n ko cɛ min taara fini san ka di ne ma o cɛ de sigilen filɛ nin kɔrɔ. De 1 mɔgɔ mana na retard la i b'a ɲininka si a ka retard cause ye jumɛn ye. Est-ce que e a essayé k'o ɲini? A m'a expliqué. A m'a expliqué parce que i ma temps d'a ma c'est pour ça. Je suis désolée. Ici i bɛ baara de la i tɛ yan k'i ka décision ta i yɛrɛ yan. Et puis i ye cɛ min fɛnɛ di ne ma a tɛ se foyi la i bɛ tila ka n ka mɔgɔ ɲuman labila o kama. Là je suis vraiment désolée i tɛ se ka baara kɛ yan. Eh madame. J'ai dit dégage. Ayi patron s'il vous plaît an kana kɛ ten tɔ ne ɲɛ bɛ nin ko la cogoya min na fili de ye nin sɔrɔ. Ka d'a kan mɔgɔ fɔlɔ min nana ni a ka CV o CV de y'ale lafili i b'a dɔn cɛ dɔ koyi bi mɔgɔw bɛ nin kɛ u bɛ taa CV giriman sɛbɛn u ka fɛn kɔnɔna la k'a sɔrɔ a niveau kelen a t'u la ani baara yɔrɔ réalité tɛ kelen yɛrɛ wa nin yɔrɔ de la a bɛ dɔn dɛ barisa baara yɔrɔ bɛɛ t'i ta a kunfɛ ten i bɛ taa sɔrɔ ni min somɔgɔ ma taa n'a ye i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ nasugu dɔ taara ni o ye u b'o ta ten tɔ ni niveau t'a la entreprise bɛ tila ka bin bon o fili de ye nin sɔrɔ ale seko tɛ nin na koyi a tɛ se ka nin dɔn yɛrɛ e filɛ ka hakilimaya baara min kɛ nin ye tantɔ ni ka test kɛ a kunna o de filɛ nin ye ka aw bɛɛ sauver n'o tɛ n'aw kun y'a ta tantɔ a tun bɛ kɛ problème ye i y'a faamu ne tɛ fɛ i ka jigin ale la i y'a mɛn bon entre temps kɔnɔna yɛrɛ la voilà ne ye dossier lajɛli min kɛ sisan ne ye min faamuya a la je vis que nin erreur tɛ dɔ wɛrɛ ye ɲɛ t'a la yan yɔrɔ de don tu vois non
ni i ye nin corriger sisan ka nin bila nin place la nin minɛn de kan ka san quoi est ce que i b'a faamuya donc n'o olu fɛngɛra dɔrɔn o y'a bannen est ce que wa tout de la san ne ye nin erreur ninnu de y'a kɔnɔna la voilà baara ɲuman kɛla bɛ kɛ tantôt de a nouveau bɛ na c'est très bien a nana dɔrɔn a y'an ka erreur bɛɛ ye nin de don nin de fɔra o sisan c'est qu'on va faire là an tɛ nin ko diya yɛrɛ ana i bɛ taa ka bureau yira la pour que a ka se ka baara kɛ joona joona an ka dossier fɛn bɛ yen nɔ a ka baara kɛ a bɛɛ lajɛlen kan ok merci beaucoup patron Nche fo fiɲɛ ye mɔgɔ fili sisan kɔni an ka entreprise bɛna kɛ fɛn yɛrɛ yɛrɛ de a banna mɔgɔ ko mɔgɔ bɛ yen ne b'a dɔn mɔgɔ sɛgɛnna nin ɲinini la inshallah ne fa yanni i ka bureau a diya ne don ok ne fa hakɛ to dɛ ne tun bɛ fɛ ka kuma i fɛ fo ni yafara ne ma koyi ne fɔra ko e nana retard la ne y'i ka dossier rejeté ka mɔgɔ wɛrɛ ta minɛ mais bi ne ka baara bɛna tiɲɛ e de fana kɛra sababu ye ne kana bɔ n ka baara la i bɛ yafa n ma dɛ ala n tɛ yafa ko deli kun bɔ e b'a dɔn fili bɛ bɛɛ sɔrɔ n tɛ bɔ fili kɔnɔ o de y'a kɛlen ko wɛrɛ e kɔni k'i jija dɔrɔn fili min filɛ nin ye k'i sɔrɔ ni ɲɔgɔnna wɛrɛ kana n'i sɔrɔ barisa ni aw ye mɔgɔ ɲumanw ta o ka ɲi aw yɛrɛ de ma i y'a faamu o ka wusa ni nɛgɛlikɛlaw ye quoi a tɛ yafa deli kun bɔ ne yafa fili ɲɔgɔn tɛ ne sɔrɔ bilen fɛn fɛn bɛ kɛ sababu ye ka n ka baara tiɲɛ ne tɛ don da fɛ i ni ce merci Gafitela i ka minɛn ta joona an ka taa e presse kun ne bɛ ka kɛ yɛrɛ de kama ko mobili wulilen jɔlen don e bɛ ka kɛ ne kama mun na e b'a fɔ ka ban ko ne ka bɔ a kun furu la oui a nana ne sɔrɔ yan a mana ne sɔrɔ yan ne y'a fɔ ka ban ko n t'a furukolon den na bere to yen kana minɛnw ta lɛzi la i jɔ n bɛ bɔ sisan nɔ atela an ka taa an ka taa Nche a kɛra cogo di e bɛ ne ɲaga kɛla cogo dɔ ma ne ye min fɛ e ɲina n'o quoi donc Gafu n'i y'a faamu i y'a fɔ cogoya min na i bɛna kɛ ten wa n y'a fɔ cogo min na a ka jugu n'o bɛɛ donc n'i taatɔ ye sɔgɔsɔgɔ i n'ale de bɛ ka taa i teri awɔ walayi n cɛ kura kɔni ne y'a komi dɔn e ye natan kolo ye e tɛ bɛn filen kɔnɔ k'a ci pɔnpɔ pɔgɔlon fadenw sago komi e tɛ baarakɛla n ye baarakɛla dɔ sɔrɔ o bɛ na n ta suna ni farila la n bɛ t'u nɔfɛ wa nin ye n bolofɛn n tɛ n bolofɛn bɛɛ ye dɛ n bɛ taa ni nin n bɛ mɔgɔ bila ka n'a tɔ cɛ Gafu tiɲɛ yɛrɛ la i ka nin jogo in balila ne la o la u b'a fɔ ko diɲɛ ye wagati ye u b'a fɔ k'i mana kɛ cogo cogo k'i tɛ se ka muso dɔn k'a ban Gafu wagati min na e ni ne bɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ mɔgɔw ye kuma caman fɔ ne ye dɛ nka ne ma sɔn ka olu si lamɛn ne ye nin da e kan e ko fɛn fɛn Gafu ne y'a bɛɛ kɛ e ye hali minnu ka gɛlɛn ne ma ne y'o caman kɛ e ye nka bi Gafu e bɛ ne sara ni nin de nka baasi t'a la a ma bali na nin tɛna bali ne la bilen nka n bɛna kuma kelen min fana f'i ɲɛna i ɲɛ bɛ nin min jɔlen na i bɛna boli ni terikɛ min ye nin tɛ baara la bilen dɛ awɔ wa ne ye baara sɔrɔ i ko mun ne bilala nin yɛrɛ de place la sɔgɔmada in na u ye nin gɛn ka bɔ entreprise kɔnɔ ne yɛrɛ de donna yen tiɲɛ de don wa i bɛ n jaabi de ko tiɲɛ de don wa bɔn bɔnmaso oui ne mago sala ala ne ka furu salen filɛ manamana ko la kara mi deli yafa n ma Gafu i ka furu ma sa manamana ko la a ka ala n'a kira kama i ka yafa n ma kara ala i ka furu ma sa manamana ko la i ka furu sara i yɛrɛ ka laɲini de y'a se ma Gafu ne ye mun fɔ e ɲɛna ka dɛsɛ fo bi adamadenw ka se mun la de ɲɛnɛmaya ye wagati de ko foyi tɛna a yɛrɛ ma ala ye fɛn fɛn a da cogoya min na ko bɛɛ bɛ kɛ ten tɔ de maa si tɛ se ka fɛn karaba nafolo bɛ ala de bolo wa maa min y'a ja a b'a do de ma wagati min ka di a ye ne tun ye hɛrɛ sɔrɔ wagati dɔ la e ni ne tun ka di kojugu nka ne donna tɔɔrɔ kɔnɔ ne donna bɔnɛ kɔnɔ ne y'a dɔn muso nasugu min bɛ ne kunna nka bi alihamudulilayi ala ye hɛrɛ wɛrɛ dayɛlɛ ne ne yafar'i ma walayi karamɔgɔ kana ko kɛ tan ne yafar'i ma a kɛ ala n'a kira kama kana ko kɛ tan taga yɔrɔ tɛ ne bolo ne y'i faamu Gafu ne yafar'i ma i ma foyi kɛ ne la nka tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la i ne tɛ se ka continuer ni furu ye bilen karamɔgɔ kan'o kɛ n na ni e y'o kɛ n na ne bɛ taa min taga yɔrɔ tɛ ne bolo n y'a faamu ne taga yɔrɔ t'i bolo
ne bɛ yan ci bolo barisa ne ye baara yɔrɔ min sɔrɔ ne bɛ sara min ta a bɛ ne permettre ka ko dɔ ɲɛ yɛrɛ donc ne ye yan ci bolo n bɛ tila ka na n ka minɛnw ta Gafu ne de ye taaba ye Kara kana taa sa. non n yafari ma mais Kara ni e taara ne ni jɔn bɛ to yan nɔ. Gafu ne tɛ se ka da yɛlɛ bilen o ye tiɲɛ yɛrɛ de